Radio sababu kanmɔgɔw aw ni sɔgɔma a tulo bɛ Royal FM sababu de kunkan na sɔgɔmada in na nɛgɛ kaɲa 7 sangaɲa 2 bɔɲɔgɔnko tɛnango sira an fɛ yan o waati kelen kanmɔgɔw bɛ an lamɛnbaa jɛkulu ka mɔntuba la sɔgɔmada in na o waati kelen fana o bɛ sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye bakuruba kunnafoniw la taama labɛnnen bɛ na ala ma ko wɛrɛ kɛ labɛnw bɛ ka bila sen kan walasa zegwa o bɛ se ka o ka senkɔrɔma dundun ta cogo min ka ɲɛsin furancɛ fanga ani kolonɛl Asimi Goyita olu ka senkɔrɔma donni ala ma ko wɛrɛ kɛ sini tarata kunɲɔgɔn ka ca ala fɛ u bolo dalen don yani assise national o ka kɛ Mali la a jirala k'a fɔ sɔrɔdasi min bɛ Mali la bi ka lakana sabati u y'a jate bɔ ka na a kɛ sɔrɔdasi 29,000 sɔrɔdasi 300 sɔrɔdasi 13 o de bɛ bi Mali la yan minnu nana Mali dɛmɛ kama ni kɛlɛ in na n'a fɔra halisa o bɛɛ lajɛlen na ko o kɛlɛ ma se ka ban o de la u ye sɛgɛsɛgɛli boli a kan tile 2 in na sɛgɛsɛgɛli fana nana boli k'a jira k'a fɔ Faransi ka tajiso minnu bɛ an fɛ yan Mali la n'o ye Total ye n'a y'a sɔrɔ terrorisiw olu bɛ taji sɔrɔ maa la ko a bɛɛ bɛ wolo de yɔrɔ la ka di terrorisiw ma ka da kan ko nin ye fɛn labɛnnen kabiri kuma jan Mali kibaruyaw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mali kamalenin dɔ a tɔgɔ ye Mamadu Mamɛnta a ye a dan tɔgɔ la mobili dilan mobili min ni a yɛrɛ kelen bɛ k'i tɔgɔ d'a la wa nin kamalen kofɔli san 22 bɔɲɔgɔnko Kɔrɔbarikaw fɛ Patrick Ashi ko nafolo caman b'a bolo jamana kɔ kan ale kelen tɛ Ali Bongo Ondimba b'a la Denis Sassou Nguesso b'a la olu Kenyakaw ka jamana ɲɛmaa ko o fana o b'a la Faransi ani Algérie cɛ bilama a ka gɛlɛn kosɛbɛ a labanna min ma Algérikaw ko Faransi pankuru kana tɛmɛ tun Algérie yɛrɛ kɔni sanfɛ ninnu de y'an ka sɔgɔmada in na dɔnkiwari bakurubaw ye dɔnkiwari min ni Karim Sebe bɛna lase aw ma o la an bɛ dugawu don kɛ an bɛ ala deli ala ka an bɛn ni sababa ye kunnafoni an b'a daminɛ n'an ka sigida kibaruyaw ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ wulikajɔ bɛ nin waati in na wulikajɔ min n'a ɲɛsinnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔdasiw o senkɔrɔma dondonni wa ani furancɛ fanga olu senkɔrɔma dondonni ma an fɛ yan bi Mali la o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o wulikajɔ min n'o bilara sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ni o ye an ka sirifokɛ Buyi Hayidara ale kɛlen bɛ ka labɛn min sabati k'a lase a kanubagaw bɛɛ ma a labanna min ma sa kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni sen donna a la ka d'a kan tuma min ni a jirala k'a fɔ ko furancɛ fanga dɔ kan ka fara kan walima fɛn man ka fara kan a ma ladɔnniya k'a fɔ ko Buyi Hayidara y'a jira min ka ɲi ko ka dɔ fara furancɛ fanga kan walasa jamana in a bɛ se ka basigi cogo min o siratigɛ la a ma ladɔnniya k'a fɔ wulikajɔ bɛ yen nin waati in na yɔrɔ caman olu ye wulikajɔ kɛ Fizi Mali o ɲɛmaaya bɛ jala min bolo yɔrɔ o yɔrɔ ni a kɛra Fizi Mali ani o jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buyi Hayidara ka maaw jɛra ka kɛ ani sigidalama bɛɛ lajɛlen o ɲɔgɔn de bolo dara hakilina jagabɔw bɛ sen na nin waati in na walasa a bɛ se ka kɛ yani assise national cɛ ka d'a kan siga kelen don a la k'a fɔ assise national n'ala ma ko wɛrɛ kɛ o bilalen bɛ ka kalo ni tile 15 kɔnɔ o don n'o kɛra ko caman bɛ ɲɛnabɔ o sira fɛ sani ka so ma ladɔnniya k'a fɔ min kɔni fɔra o y'a ye k'a fɔ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ walasa lajɛrɛ in taama in a ka kɛ o don ko tuma min na ni minisiri Modibo Kone tun bɛ yan
an b'a ladɔnniya k'a fɔ ale o kun bɛ ni sen fɛ muso dɔw yɛrɛ kɔni hakilina di n'o bɛ tali kɛ Madame Goyita Asetu Siribe la ko a ka ɲi ka taa ci fɔ Colonel Assimi Goyita ɲɛ ko a k'a jija Mali la malidenw jigi b'a kan min kɔni tun ye kabiriw don Zewa muso fɛla ye o y'a ye k'a fɔ ko ka dɔ fara furancɛ fanga in kan walasa Mali bɛ se ka bɔ nin gɛlɛyaba in kɔnɔ o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ o laseli min kɛra ni o baaraw bɛ ka boloda nin waati in na a yɛlɛla k'a fɔ nin taama min bɛ sen na ko ni Ala sɔnna ma ko a bɛna kɛ tile 2 in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka ca Ala fɛ hakilinaw bolodalen y'a jira k'a fɔ a kan ka kɛ tarata don ni bɛn kɛra la ni bɛn dun kɛra la o bɛna kɛ laseli wɛrɛ k'o lase aw ma o taama in ni bɛɛ lajɛlen ɲin b'a la Zewaka bɛɛ lajɛlen ɲin b'a la ko a ka ɲi ni bɛn kɛra don min na n'o laseli kɛra bɛɛ lajɛlen ka bɔ ko kɔnɔkulu walasa ka nin ma kofɔlen n'o ye an ka furancɛ fanga ko sɔngɔrɔma don cogo min an bɛ Ala dɔnniya k'a fɔ ko o laɲini de bɛ an bɛ waati min na komi sisan min ni Mali fan bɛɛ lajɛlen o ye nin baara in ninnu bila sen kan an ka cɛkɔrɔba n'o bɛ tali kɛ Burama Keyita la ale ye laɲini kɛ a bɛ waati tile 2 bɔ bi ko Zewakaw kan k'i bolo fara ɲɔgɔn kan a ka ja Kajolokaw kan k'i bolo fara ɲɔgɔn kan a ka ɲi nin don kofɔli min filɛ ni bɛn kɛra la n'a bɛna kɛ tarata don ni min se kɛra min a bɛ se ka kɛ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen maa bɛɛ bila ka wariko a kuma ka ca ni min sɔrɔla o don o bɛ se ka kɛ laseli k'a lase joona k'a di bolo ma bolo min kan k'a lase joona an b'a ladɔnniya k'a fɔ o hakilina de nana maaw la ka d'a kan hali n'a sɔrɔ Zewaka caman sigilen b'a kan k'a fɔ u bɛ n'u ka dɛmɛ bila ka taa laɲini min kɛlen bɛ an cakɛɲɔgɔnw Daba Tunkara ale ni Jonasse Seduma an b'a ladɔnniya k'a fɔ o waliyali an bɛ se ka fɛn fɛn k'a la o y'a ye k'a fɔ an fanga fara ɲɔgɔn kan an se mana kɛ min ye k'o fara ɲɔgɔn kan minnu ta bɛ yen kaban an b'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan o don kofɔli ni bɛn kɛra la k'a bɛɛ lajɛlen kɛ kulu kelen k'a di misalabu ye ka mɔgɔw ma o lase cogo la ka d'a kan min bɛ se ka k'an se ye k'o ci ka taa di furancɛ fanga ma o siratigɛ la o hakilina ni Ala nana kɛ kɔni ni taama bɔra ni bɛn kɛra don min na a ka ɲi min se ye min ye bɛɛ k'o fara ɲɔgɔn kan o don bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a lase min sɔrɔla walasa jɛlenya la a bɛ se ka se a secogo la cogo min na nin laɲini in kan ka kɛ sous-préfecture fɛ walima préfecture fɛ bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ taama a bɛɛ senna tile 2 in na an fɛ yan Mali la o siratigɛ la yan ta a ka ca Ala fɛ ko o bɛna boloda ka bila a ka ca Ala fɛ tarata donna ka d'a kan caman tun ko juma don nka n'a kɛra juma ye o juma bɛɛ bɛ kalo ni tile 15 ma o juma tile 15 ni o yɛrɛ nana kɛ assise nationale ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ lettre min kan ka taa di sanfɛyɔrɔ la o seko o bɛ gɛlɛya joona ka bɛn waati kofɔlen in ma Mali kibaruyaw la surasi 29 ani surasi 300 ani surasi 13 olu de bɛ Mali la bi misali la MINUSMA tɔgɔ la surasi 15 surasi 200 ani surasi 9 a bɛ se ka jate an ka jate ɲɔgɔn fɛ n bɛ segin a kan misali la surasi min bɛ an fɛ yan Mali la minnu nana dɛmɛ kama ni kunnafonidilaw u ye i bolo da la ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ surasi 29 surasi 313 o bolo farasogo de filɛ nin ye MINUSMA ale ye surasi 15 surasi 200 ani surasi 9 CEDEAO n'o ye farafinna jamana minnu farala ɲɔgɔn kan k'u ka surasiw bila ka taa o bɛnna surasi 7000 surasi 464 Force Barkhane surasi 450 hakɛto ɲini surasi 4500 n'i y'o jateminɛ Faransi ka minɛn minnu bɛ yan n'u bɛ ka baara ni MINUSMA fara Force Barkhane kan u bɛ ka baara kɛ n'o ye o ye drone 3 ye avion 7 avion de chasse 7 hélicoptère 22 avion de transport n'o ye mɔgɔ ta avion ye o avion 10
kɛlɛkɛ marifa walima kɛlɛkɛ mobili char combat blindé lourd o ye 260 ye minnu ni olu ye ko wɛrɛ minɛnw bɛ bila minnu kɔnɔ o ye mobili 300 ani mobili 60 ye blindé léger o ye blindé 210 ye halisa surasi kunda Tchad ale ka surasi min bɛ an fɛ Mali la surasi 1000 ani surasi 400 Allemagne jamana surasi 300 ani surasi 50 Royaume-Uni surasi 40 Espagne surasi 50 Danemark surasi 40 Estonie surasi 50 nanzara Union européenne n'o ye nanzara Union européenne u ka kɛlɛcɛw ye surasi 500 o surasi 500 k'olu bɛ yan Mali la ka kalan kɛ Mali surasiw kunna n'i ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ bɛ surasi 29 surasi 300 ani surasi 13 Faransi kelen ka minɛn minnu bɛ yan ni an da sera o ma drone 3 avion de chasse 7 hélicoptère 22 avion de transport moto avion tank véhicule blindé 260 logistique 360 léger 210 ni bɛɛ lajɛlen ko ni ne bɛ Mali la o content tɛ Mali surasiw la an fɛ yan polisi t'o la gendarmerie t'o la armée malienne t'o la foyi t'o la nin bɛ yan san 8 ani kɔ bi basigi mana se kana jamana min kan ko a dabaliya ban bɛɛ la sɛgɛsɛgɛli nana boli nin kan tile 2 in na ni sɛgɛsɛgɛli jaabi bɔra yɔrɔ min o kɛra Russie jamana de ye a jarala k'a fɔ Russie jamana hali kunungo an sɔngo yan fan fɛ Faransi hélicoptère dɔ tun kan ka di ko o ye jiginni kumaniya ma ko a jigiyɔrɔ tɛ yen o kunnafoni bɔra yɔrɔ min na ni olu ye kɛrɛfɛ kunnafoniw ye a b'a ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi sa a bɛ i n'a fɔ min fɔra kabini kumajan ko Russie ye Mali sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn k'a ban sani nin tɛgɛnɔbila gafe in a ka se ka kɛ o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ wulikajɔ min bɛ yen n'a a kɛra sababu ye ni Russie la ani Mali kɛlen bɛ k'i tigɛ di ɲɔgɔn ma kuma sɛbɛkɔrɔ ka ca kosɛbɛ maa min ye France Inter ale lamɛn bi o ye kunnafonidila dɔ ɲininka yali a bɛ se ka mun fɔ nin ko in na ale yɛrɛ ye mun faamu a la ko y'a ye k'a fɔ ko Faransi kan k'a lajɛ ka sigi k'a fɔ wɛrɛ ɲini ni Mali ye walasa Sahel kungo jamanaw o ka baara kɛcogo ko a nana ye k'a fɔ Faransi kɔni jo t'a la wa ko n'i y'o ni kuma wɛrɛ lajɛ walima e bɛ ko ni minnu lajɛ aw degelen don ka minnu wele ko o maaw o tɛ yen tun ka da ka minnu bɛ yen tan bi ninnu ka tubabu dɔnni ko man bon ten o la ale kɔni ye kunnafoni di ka sanga lajɛrɛba min bɛna kɛ n'a bɛna kɛ Montpellier a bɛna kɛ Emmanuel Macron Faransi jamana ɲɛmaaw ani farafinna maa dɔw ni ɲɔgɔn cɛ siɲɛ in na kɔni ko Emmanuel Macron a ma sɔn ka farafin jamana ɲɛmaa si wele ka da ka nin cogo la tan ni i kɔni ko bi k'i bɛ farafin jamana ɲɛmaaw wele ka taa fɛn fɛn f'u ye a faamuyali a ka gɛlɛn bi Russie jamana a ye kangarimada kɛ Faransi jamana ɲɛmaa ye Emmanuel Macron Vladimir Putin a ye wele se a ma hali n'a sɔrɔ a ma wele ka a ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min y'a jira k'a fɔ ko a tulo bɛ min na n'o y'a ye k'a fɔ ko Faransi ko ni maa wɛrɛ sen don lakanako la k'o bɛna s'o ma ko a k'a lajɛ a kana se ale ka minɛn minnu bilalen to kana a kana s'o ma k'a ka Maliko nɛmɛ ta wa k'a bɛ min fɔ a la o y'a ye k'a fɔ minɛn minnu nalen filɛ nin n'o ye avion ninnu ye k'a kana s'a si ma n'a sera min ma k'a bɛ o kɔrɔ ma mɔgɔ bila kana o la ko sani ka s'o ma kana na kɛ kɛlɛ yɛrɛ lakika ye ko a k'a to nin cogo in na ni jamana bɛ yen n'o ye Mali n'o bɛnn'a la k'a fɔ o bɛna u ka lakana kalifa jɛkulu dɔ ma Vladimir Putin ko tɛ baasi ye wa ko ale bolo fila b'o kɔrɔ wa ko a yɛrɛ hakili b'a la bi kosɛbɛ k'i hakili to Mali la k'i hakili to farafin jamana fɛn fɛn ni Faransi y'a mara ko a hakili b'a a bɛ nin hakili to a bɛɛ la walasa u bɛ se ka lafiya cogo min na a ye kuma minnu fɔ a sɛbɛkɔrɔ ka ca kosɛbɛ a nana ye k'a fɔ tagi caman bɛ yen ani kunnafonidi yɔrɔ caman bɛ yen o caman terrorisiw u b'u yɛrɛ mako ɲɛ o yɔrɔ kofɔlenw la o dɔ ye tajiko ye station Total minnu bɛ Mali la
ko a yɔrɔ caman bɛ a karibulan n'o y'a taji u bɛ taa cogo min na ko siga kelen don a la kosɛbɛ n'a y'a sɔrɔ a tɛ taa la terrorisiw ma ani bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ Mali kunnafonidiso a kɛrɛnkɛrɛnyalen bɛ maa min n'a tigiya b'o bolo bi o Orange Mali ye wa ko o Orange Mali yɛrɛ fana kɛlen bɛ sababuba ye ka tiɲɛniba don Mali sɔrɔsiw kun ka da k'ale de bɛ kunnafoni bɛɛ lajɛlen di nin maa minnu n'o ye jadi terrorisiw ko kunnafoni de bɛ d'u ma kunnafoni di de bɛ kɛ sababu ye ni tiɲɛni bɛ don Mali kun nin cogo in na Bamako ko Bamako nɔgɔ ka ca kosɛbɛ Ala ka diɲɛ don o don tonne 1000 ani tonne 700 o de bɛ bɔ Bamako fan dɔw la misali la commune 6 la o yɔrɔ kofɔlen na an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko fɛɛrɛ tɛ ka sɔrɔ a la Maɲanbugu yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen ko o taara fɛnw to yen nɔgɔ to yen kɛcogo si t'a la bi kun jumɛn don o y'a sɔrɔ tracteurs bɛ yen nɔ benniw bɛ yen nɔ walasa ka cɛma ɲaman cɛ ka taa fili wa ko ni o ɲaman cɛbagaw tɛ k'a ye bilen o dun u ka sara bɛ di waati bɛɛ lajɛlen na minnu n'olu bɛ barikonba sigi u ka da la ko kalo mana sa ɲamancɛlaw u ka ɲama bɛ bɔ ka tɛmɛ ka wari minɛ maaw la ko ɲaman ti cɛ o dun o ye fɛn ye ko o de bɛ na ni yɔrɔ wɛrɛ kɔni sɛbɛkɔrɔ tiɲɛni ye wala k'u ka a lajɛ ka yɛlɛma don ko la min ka fisa o ye o de ye Mamadu Mamɛnta denmisɛnnin dɔ san 22 ale ye mobili dɔ dilan mobili nin a ye kalo 9 de k'a dilali la a kalo 9 tile 2 in na a boli daminɛna wa télécommande b'a la n'a y'a ja a bɛ kɛ cogo cogo mobili bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ k'a bɛ taa yɔrɔ kofɔlenw la Mamadu Mamɛnta a ye nin kunnafoni di ka tila ka mobili yira maaw la ko ale bɛ se ka ko caman kɛ min ni si tɛ kelen ye wa ko nin ye Mali bonya wa a ye a tɔgɔ da a yɛrɛkun de fana na Patrick Kashi ko a nana ye k'a fɔ Ale Bongo Ondimba Denis Sassou Nguesso ani olu Kenyakaw ka jamana ɲɛmaa ko olu bolo nafolo ka bon kojugu jamana kɔ kan o sɛgɛsɛgɛli nana o y'a sɔrɔ olu Kenyakaw ka jamana ɲɛmaa ale ye wulikajɔ kɛ san in kɔnɔna na ko ka yuruguyurugu kɛlɛ yali a ɲinɛna k'a fɔ a bolo nafolo dɔw bɛ jamana kɔ kan n'o tɛ yuruguyurugu kɛlɛli o kuma bɛ gɛlɛya ale bolo kosɛbɛ a nana ye k'a fɔ Patrick fana ale bolo nafolo min bɛ jamana kɔ kan k'a barika ka bon kosɛbɛ o siratigɛ la ko a laban ye min ye maa ma n'i b'i ka nafolo ta ka taa kalifa yɔrɔ wɛrɛ ko a bɛna sɛgɛsɛgɛ k'a da n'a y'a sɔrɔ min ni min ka kan ka kɛ ten ni a fana man kan ko k'a bila jamana ka bolo kan min ka fisa o y'o de ye Algérie ale fana bibi in na ale ni Faransi man di fiyewu ka d'a kan ko lajɛrɛ dɔ kɛra ka sanga farafinna ani Faransi ka lajɛrɛ ma France Afrique ko Emmanuel Macron ye kuma dɔ fɔ o don o kumaw bɛnnen tɛ fiyewu ka d'a kan kɛlɛba min kɛra n'a kɛra sababu ye ni maa 100 tora la ko o kɛlɛ kuncɛli kuma min fɔra ko Emmanuel Macron ye fɛn fɔ la fɛn min ti bɛn a kɛra dɔrɔn an b'a ladɔnniya k'a fɔ Algérie jamana ale a ka lasigiden bɛ Faransi a y'o wele ka na ko Emmanuel Macron ma foyi ye Algérie jamana la tile 2 o kɔfɛ a b'a ladɔnniya k'a fɔ fɛn min n'o ye Algérikaw ka jamana ɲɛmaa ye a ye a yira k'a fɔ ka bɔ kunungo la ko a tɛ fɛ bilen Faransi ka pankuru fɛn fɛn bɛ yen n'o ye avion ye k'a fɔ k'o bɛ tɛmɛ tugun Algérie sanfɛla la k'o kuma kɔni t'a la o y'a sɔrɔ fɛn min n'o o ye Faransikaw ka pankuru ye tɛmɛyɔrɔ jɔnjɔn min b'u la sanfɛla la k'o ye Algérie sanfɛla de ye o la ni o tigɛr'o la ko bɛ gɛlɛya kosɛbɛ ko a fɔɲɔgɔnkɔ a laban ye min ye ni Emmanuel Macron ma kunnaja ko a laban a ka fanga tɔni ni kalafili kan ka kɛ san 2022 a laban ko gɛlɛyaba b'a sɔrɔ yanni o tɛ Mamadi Doumbia n'ale ye Laginɛkaw ka jamana ɲɛmaa ye ka sanga Laginɛ ka yɛlɛma hɔrɔnya fɛrɛw ma a ye laseli kɛ o don k'a yira k'a fɔ ko fɛn dama don Laginɛ yɛlɛmali wajibiyara ale Mamadi Doumbia kan a bɛ fɔlɔ fɛn min ma o ye yuruguyurugu kɛlɛli ye ka tila ka u ka sariya gafeba bɛ yen n'o ye constitution ye ko ka yɛlɛma don a la parti politique cayara kojugu Laginɛ ko ka caman bɔ a la ka kiiri di kiiritigilamaw ma ko n'o kɛra a ka ca Ala fɛ ko Laginɛ bɛ basigi ale bɛna furancɛ fanga min kɛ k'a bɛ nin bɛɛ lajɛlen bila sen kan ka sɔrɔ ka fanga bila ka di ka kalafili labɛn ka fanga di maa ma min sugantira jamana kɔnɔdenw fɛ an bɛ ɲɔgɔn bila yan ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ an bɛ tila ka segin kunnafoni dɔ kan nin ye
furu sɛbɛ ye nin ye ɲɛnajɛ sɛbɛ ye madame Kamara Yayi Watara ko k'a lase tɔnda bɛɛ ma Zegwa ko u bɛɛ lajɛlen welelen don balani fɔli la na Ala sɔnna tarata don sini tarata k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 15 waati ka taa bila nɛgɛ kaɲa 18 na a yɛrɛ ka kuma la a bɛɛ lajɛlen furumusow ye ko ni o waati sera bɛɛ lajɛlen bɛ t'u ka gwakɛw la o la madame Kamara Yayi Watara ko tɔnda bɛɛ bonya b'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la point final madame Fofana Kama Sesoko ton écran plat madame Jara Mama Keita tapé de ton madame Diata Fofana ton lumière madame Traoré Awa Jara ton Imurana Aramata Ouattara ton Wasolo Kapi Fanta Sidibé ton transit madame Balo Inadjabi Belle Dame madame Diara Sira Jakite ko nu bɛɛ welelen don a kɛnɛ kan sini a bɛ kɛ komananja la ka da la o la faamuyali ko ɲuman ɲininen don a fɛ nin cila in na ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ fana ko tɔnden bɛɛ lajɛlen welelen don jala kanubaga bɛɛ lajɛlen welelen don a kɛnɛ kan cɛ fara muso kan a bɛ kɛ sini 15 heures ka taa bila 18 heures la aw kan bɛn ni Ala sɔnna bisi in na hakɛto b'a la Sala Mahamadu